واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاستجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد إلا رسول ما كان محمد وأبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة طه ni Qur'an sura mugana de binani durna do jiginina aya jati kemendi bisaban duru a kelema jati ba keleni keme sabani biduruni nani a harafu jati ba duru ani keme fila ani bisegi ani segi a jiginyoro o e makande. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. الله أعلم بمراده بذلك دوغون يكراتوي صلى الله عليه وسلم بارك سابق يكو حرفتون ولوبكما ني او تودي. نعم ما أنزلنا القرآن بكما نولي نو توي غاني تيكا كما نا توي ما هو طاء هاء امفو او طاء ها ولا وباجرا ko togodo ko kira togodo de ko ay taha ni arafu franonga bi tan nani alakira sallallahu alaihi wasallam alade be ko mina fakalo sutanana do ya fam o fam jugula nga mingo ni kisilembe katene mbela jelenga odi ala de ba kala nyindo nay ambeli manani feminu nye ni yowdoy ma anzalna alqur'ana amma qur'ana jigi عليك Muhammad lamini kan تسقى yala sayna senge إلا تذكرة be wuli ka jominge ka si inyana fo isembi funu jolik bolo tangala jini amma qur'ana jigon kam sali iga farla fani ni sengena ika li ilafia o de nyen nabi fi nam illa tadhkiratan fo wajulide لمن moye yakhsha ma min bisalanye تنزيلا jiginina ممن makabo masayoro خلق الأرض masami duguma koloda والسماوات ani sangolo العلا nukur daledo الرحمن hinela bale masadi ale استوى adagena على العرش la reshi kan kechugala minga kanae له ما fembaliye في السماوات fembe sangolola وما ani fembela jelimbaliye في الأرض fembe dugumagolola وما ani femi بينهما mebe sangolon dugoloche وما ani femi تحت الثرى mimbe dugolo jukoro وعند جهر fembela jelin mbali de bolo ale de be fembela jelin kalama ale de be fembela jelin don femimbe ni nyoro folen bela jelena anutana wa inda jahar ni bangalike بالقول ni kumay zikirula wala duawula فإنه igado ala يعلم السر alebe gundo don wa akhfa ani min dogoledo الله gundo e fem fo moy gundo e de e fem fo mogodo e aw akhfa e femin dogo ire jatila ma sima bo min kalama wa yakhfa Allah tabaraka wa taala alima ko bati ka pere amako batola funi yo ke la nyine were kama noteni ala ko kondo ale mako bati ka pere bare abiddu golen don ebe fe mire miri kono ala ba kalama nam الله ala لا إله
tiɲɛ batuma si tɛ إلا هو fo ale de له الأسماء tɔgɔw b'ale alhusna n'o ye tɔgɔ ɲumanw ye وهل أتاك حديث موسى kunu an ye dɔ fɔ aw ye o tɔgɔ ninnu na tɛ dɔrɔn an bɛ ala wele ni o tɔgɔ ninnu ye ka ala deli n'u ye waati bɛɛ lajɛlen na nam وهل أتاك حديث موسى a b'a di musa ka kibaruya nani ma إذ hali n kɔrɔ de kadiyan nɔ yala a nana a ba to nɔ iz tuma min ra'a naran ni musa ye tasuma ye فقال musa ko لأهله a donkew ma امكثوا a ye n bɛ yan nɔ إني bari ne آنست نارا n ye tasuma ye o y'a sɔrɔ musa a bɔra madiyana a b'a fɛ لعلي a bɔra madiyana a b'a fɛ ka segin ka na misir nka k'a to sira la ka na ala ye kabako dɔ jira a la bari ka sababu kɛ musa a ye diɲɛ ni shuaibu fɛ boli la ka tora a ba ma a n'a balimakɛ misira a bɔra n'a ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye a ye sira tana minɛ maanaam maa taama sira kan kuwa ni siran kama ka bɔ sami ka masakiw ka faamaw ma tuma min ni a nana waadi towa la o de ye tilebiyanfan ye kabini kulu la kulu min bɛ Palestine bari o de ye fɛn ye ni o bɛ n'i bɛ bɔ Madiyana n'a bɛ kini fɛ dɔ ko i k'a dɔn a bɛ Ayila ta ni Misira de cɛ a bɛ ɲɛsinba numan de la ka bɔ Madiyana ka na Misira komi n'a fɔ o yelen do cogo min naam bisimilayi إني a ka baganw carini a ko a ye tori n bɛna tasuma in lajɛ n'iya ne آنست نارا n ye tasuma somi n ye tasuma dɔn n ye tasuma ye لعلي a dɔw la ne آتيكم n bɛna aw ma منها ka min tasuma in na بقبس ni yelen ye أو أجد هدى walima n ka kana b'a sɔrɔ على النار tasuma in da la n'o bɛ sira jira n na o y'a sɔrɔ o tununa de فلما tuma min آتاها ni a nana tasuma in ma نودي u y'a wele يا موسى musa yo إني ne أنا ne de ye ربك e ma ye فاخلعن e k'i عليك ka samaraw bɔ إنك bari e بالوادي bɛ nin fɔlɔ ye المقدس fɔlɔ min senuyalen dɔn وأنا tuwa fɔlɔ de ko dɔn ne ala اخترتك ne e sugandi واستمع e ka lamɛnni kɛ لما kana fɛn ma يوحى n'o bɔ wayi ka t'i ma ka bɔ ne yɔrɔ إنني ne أنا ne tigitigi de Allahu ye لا إله foyi ti batu إلا fo ne de أنا فاعبدوني ngelen batu وأقيم i ka الصلاة sali jɔ lizigiri n ka kɔfɔli ye إن ko ka ala الصلاة kelen batu nka k'a dɔn ko ala ka batuli misaliya la ala ye fɛn minnu kɛ faridaw ye ka olu kɛ a kɛcogo la o ye ala ka batuli dɔ ye bon olu fana ti ɲa fɛn min kɔ ne maa min y'o kɛ ni ŋaniya ɲuman ye ani n'i y'o kɛ ni batu ŋaniya ye i k'a dɔn k'a fɔ fana bi dɔn ala ka batu kɔnɔ misaliya la ala ka batu tɛ se ka ɲa fɔ i ka sɛnɛ de batu tɛ se ka ɲa fɔ ni i ka senuya i ka fini i yɛrɛ sutura fana ala tɛ se ka batu maanaam maa tɛ se ka sali ni mi yɛrɛ sutura bon sutura yɛrɛ dɔnni ka lawura sutura o ye ala batu dɔ de ye wala maa minnu bɛ sɛnɛ kɛ ka kɔɔri sɛnɛ sɛnɛkɛla in a bɛ ala batu de la bari ka sababu kɛ ale bɛ ka fɛn dɔ de dilan ni ala ti batu n'o tɛ o jogo kelen in na maa min bɛ ɲɔ sɛnɛ wala malo sɛnɛ yalasa maaw na balo n'a ye toujours o tigilamaa fana bɛ ala batu de la silamɛ ka baara bɛɛ lajɛlen i ka ala bɛɛ lajɛlen i k'a bila i kunna k'a fɔ i bɛ ka ala de batu ala de ye i ɲamaruya i k'i ka halala ɲini bon o tɛmɛnen kɔ fana i bɛ ka baara min kɛ a bɛ kɛ sababu ye maaw bɛ ka finiw ninnu dɔn maaw bɛ dumuniw kɛ ka sɔrɔ ka sali n'a ye ka sɔrɔ ka sun n'a ye ka kɛ u ka suguriw n'u ka fɛnw ye o bɛɛ lajɛlen ye alabatu de ye o la alabatu jatilen tɛ sali ni sun ni hiju ni jaka dama la u mago bɛ fɛn fɛn la o bɛɛ lajɛlen kɛbaa ye alabatubaa de ye jagokɛlaw ye alabatulaw de ye o de kosɔn Alahu tabaraka wa ta'ala jumadon na a y'a jira daminɛ la ko wazarul baya a bɛ sanni feere min na a y'a dabila
ay barajo bon andlale salila ay munyina fe ako ko atike basse fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah ayanya mada ko nga segna da barake akoni juma sera anga barajo nantala juma la anga segin kata barake ubajira ka ho anyini nimbe salama fi wati bela jelena ika barake barami ni ibi yere suturanai bara ingonna ne ka bla idu suguna kebi ga bara minke ibi ga ala de nyini nai Umar ibn Khattab dundula tarasro cedo be misrila abi ala batula suntle ale kon tibo misrila Umar ibn Khattab ko cema asgnyoma ko ko ni mi yanno ton jonde ba balo ko abal make de ba balo balma ke be barake ka balo ko balma ko ga batu baraji ka boale tan yede balma ke mi ka balo ko ka batu baraji ka bo ni ale tay muna balma ke mbi ka yere balo abika barake fana ni mo were bin na fana yi mana baro bara ni be mo were na fana yi ere ka hal ere ka sutra bolingo ala ebi toujours be kondire ni barani wal malika bara jignengo tumadola ibitla ka nya mo ko na taxi bulla banamato do be tala kunu sufe do na be wuli abi taxista abi ta tigibla docteur sola ona nyona kadma den nimbe ala batude bon angana miri ko ala batibe awa salin sunda madela ala batube anga bara be la jelena man femmi ni na dama den fedron ika halala ni iki chesri nam abo chwalla nam ko fa budini kombatu atlalola ako aqimis salata ako salijo sali ayo foka gelea bari nyebe salla ale ka gele batula sali joro ka bongo sobe sali flaniye dongo don ibe iga limane kuraya sin duru dongo don ibe saginga dalama sin duru sali o sali bon batuto nu misali ala sun ni mami mangene sumbe binga biga awa hiji ni sete mami abi binga boka bon jaga ni fente mambolo jaga bi binga boka selama bara unno bela jelambe tende nga salidum salite binga wo masika madama ni ne hakili bi nyon fe salite bi kabiga sali wajibi de bela jelenga bi jokatle nga sali ni masika jokatle ibi joki ko same ni masika joki ko same ibi siga sali ni masika siga tle ibi sigi ko same ni masika sigi ki ko same ibi da kasali kiningere ga numangere ga hidaki ja bela jelembala ni dawro kelen yere gelerima ibe salike ni ngani ayere ni dusugunye ni ko ngolo korali no sima siganya dusukunga bara obi wasa o bare ko salite bi hali gabo banabato aw o de ko salifo ka gelea nam inna sada igado qiyama sanga atiyatun nabadu akadu nebi surunya fiha mbadugo gabo ma bela jelemma qiyama sanga obena jiebi wuli koy nga kafo jiende bi wuli ni ndoyna walma jiende bi wuli ni watina okoni o madantigi ma paper latigi to de ko son to mi nu yala karani nga kabo jien wuli ma ay jabo mindi ako mal mas'ul anha bi alam min as-sa'il ako mani ngale karamo make ni abadon kateme kalandenka bela jelen dama de kakan sanga konyena anshita don nga fa mana ki tamansion ko nubai ala kere tamansion fo tamasin minun ni odoye ko mana antal dal amatu rabbata antal dal amatu rabbata o mana mafam kusobe kalamba bolo ya sama be ya sama ni ka fam ya hake ko akorode ko jumuso somina ko bi chaya do ya fam o fam chugola dogo ay ko akorotoye ko akorode deumbi o bawmara bangba uti worke nyamara ka bo bangba worati bo bangba worore nyamera be bo deunde oro wa antara al hufata al urata ako ika fantankorowe hali kanadolo kunte minun bolo
yatatawaluna fil bunyan olu bɛ sojɔnw jɔ ni étage min ye ko yala ni ye jɔnni ka étage o b'a fɔ ko nin ye karisa ka étage ye k'a sɔrɔ o tun ye fantanden de ye foyi tun t'a bolo n'a ɲɔgɔnna wa bon diɲɛ wulili taamasiyɛn minnu ni kira y'o fɔ ninnu ye a dɔ ye n'o tɛ k'a fɔ pɛrɛlatigɛli la k'a ye waati yɛrɛ dɔn ala de b'o dɔn bon o fi yan a b'a dogo jɔnni na a ko a bɛ ɲini k'a dogo maa bɛɛ lajɛlen na maa si tɛ a dɔn dɔw ko a bɛ ɲini k'a dogo a yɛrɛ kɔnɔ ka a b'a ko dogo ka bɔ maa bɛɛ lajɛlen ma dɔw y'a jira ko o fi yan ko a dɔw la kɔrɔ bɛ se ka kɛ yɛrɛ n b'a dogoli wuli ka bɔ yen n'i dun ye fɛn dogoli wuli ka bɔ yen o kɔrɔ ye ko o fɛn in ban o fi ha n bɛ dogo bɔ a la n bɛna bila kɛnɛ kan dɔw y'a faamu o faamu cogo la naam yala sa na ni bɛɛ lajɛlen baraji ni fɛn ye n'a bɔ o kɛ ɲuman ni juguman na o bɛ sara n'i ka kelen ye a kɛra ɲuman ye wa a kɛra juguman ye wa naam man maa ka ni yɛlɛma ka bɔ limaniya ma n'a ye maa min tɛ limaniya n'a ye n'a ye ni dongo labato n'i y'o kɛ i bɛ halaki dɛ zamal munajim wa tabibu kilahuma matana bi ko munajimu ni tabibu k'olu ko kiyama sanga k'o ti jɔ ne ko n ko ileykuma n ko a ye bɔ n kunna ni kiyama sanga ma jɔ ni ne limaniyara ala ko n ka baara min kɛ k'o baara kɛ ni lahara ko ma kɛ tiɲɛ ye ne ma perdu parce que ala ye mɔgɔ ɲamariya ni jogo ɲuman dɔrɔn de ye ala ye mɔgɔ ɲamariya ni fasahuntiya ko dama de ye ne ma perdu n'a kɛra tiɲɛ ye dun aw de perdu la voilà a y'u jaabi n'o ye o ye kuma foroba fɔlen ye quoi n'o tɛ siga t'a la ni ala ko siga tɛ min na kɔni siga t'o la naam ni o ye mun ye e bolo musa yo allah ne ba kana ma kembe kana korembe ngana ho baka nam musa yo mun ne bi bolo musa ko ako min filɛ ne bolo n ka bere do n bɛ n sinsin bere n kan n bɛ tigɛli kɛ n'a ye n ka baganw kan n bɛ jiribolo gosi ni n ka bere ye hakada yalasa ka jiribolo di baganw ma nam mako bɛ n ye bere na n'o ye mako wɛrɛw ye a mako ka ca sila fana bɛ don n'a kan baganw bɛ gɛn n'a ye fɛn ɲɛnamaw bɛ kunbɛn n'a ye hakada ni bɛ taama bɛ n yɛrɛ de n'a ye bari adamaden filɛ nin ye a ye kuma daminɛ n'o yɛrɛ de ye a tawakkal aleha adamaden filɛ nin ye n'i bɛ taama sira jan na i mako bɛ ka sinsin fɛn dɔ kan walima hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ mɛn joli la a ka di i ye i ka sinsin fɛn dɔ kan bere in ye o baarakɛla ɲuman de ye ni bere b'i bolo i bɛ sinsin a kan a b'i dɛmɛ bari ni mɔgɔ bɛ taama i bɛ ka baara fila de kɛ baara fɔlɔ i bɛ k'i yɛrɛ farisogo dɔnni farisogo in dɔnni o bɛ mɔgɔ sɛgɛn a filanan i bɛ ka sen lama min kɛ o fana bɛ mɔgɔ degun bere bɛ mɔgɔ dɛmɛ ninnu fila la o tɛmɛnen kɔ bere in fana filɛ nin ye ni san ko a bɛ na i bɛ se ka bere in jɔ dɔrɔn ka sigi a kɔrɔ ka mana biri a la wala ka fɛn dɔ biri a la a fana a b'i dɛmɛ a nafa ka bon qala ala ko e k'a bila tan nɔ ya musa y'a bila i taara sɔrɔ bere in ngɔrɔngɔdɔ sa don a bɛ boli a kɔnɔbara kan a ko amina i kana siran ye an bɛna segin a kɛcogo la n'o ye kɛcogo fɔlɔ ye
eki bolo kafu إلى جناحك kati kamama تخرج بيضاء takhruj تخرج bolo mbisinga bo بيضاء ajele من غير سوء na makeni bagiye آية kake kabago ye أخرى no ye kabago were نريك yala sanna jirali kila من آياتنا kamina nga kabago la الكبرى ala bombala اذهب naam ni ko bere nga saga chukola bisaga chukola ni i kaman ka fukaturi kirada ma doron automatiquement datu bisaga chukola fadhab nam izhab اذهب taga إلى فرعون gadoro firawna ma إنه firawna طغى yadala قال naam ta gadoro firawna ma wi Allah kali ko Allah tabaraka wa taala ko Musa ma nga kuma mi iganga nyamara kandanga tawani nga chikanye bari mbiki kolosi nyebila ikado ka fani ne ka se ani nga deme obi no fede ni kado ka foko nebe gurumusudo ikanna kamini nga fangala ibe se dafani ode ka kola mbi chi katoro damfel la fulema kamini nga damveuna ay nga ne ma fisirngalia ali mani alanga baranyala jiya ndege fo alabana ka nega hakena gari ay nega maya ayu kon mbengal ninga bonyay ni dalu kunte ninu ojo ninga jonje wallahi ngumba mina kana gelenga mina chukula ngasa a fierambolo abinanye koro tanga chikan la sema ika wele katanga batuma ika bagabanga yangatani ika kuma ndogoman fo aye ko kana nege ni jega sirlefani ko atonsi bena de bolo ko akana kaba ayrela bari ka sabi ka lati ka nina kili ati ka nye komi foni ne ka doni de musa yi idade tile wolobla ati kuma ko fe malika nanama ako imaka nyamara kala mina so ama nam musa go ربي nema اسرع ega ne disirwa nye ويسر أمري iganga ko noya لي nye واحلل عقدة iga sirifoni من اللسان min lisani kamini nengunna يفقهوا قولي yala sa unanga kuma gamfam واجعل barika sabke munye aya soro ka to ka tulonge awa ni prana kuma tulonge la ay prana bo simna ka tufa ko sobe prana dimina akumba fe ka faga amuso ko amano ya setu ni ndemse ma abidi bi ni goro den te fe ngala masato ako demse de koy chere lawo bi ka ne nege no te afara ko kamale ni mbe ma fe ka ne ka fanga chian ni mbolendo tuma do la ka farne ma ko jo hal na metlongila abisinga ko chuya do ke iba donga foko kono juga de ba kono kana nema zena ko ne ba fa asa de ko ti foido ko ne bi dali mala ti foi kalama demsendo ako demsen ni ako an takamini sanuble bileman fla ako bla koro na e sanu indadoro ba kantike ako ka ti fendo una an takami ani awa sanuble awa musa ye abolo bamako abe sanuda jibril ya bolo talo kadoro takamima gafo ko an nendo o gafsa ayre kungolo torala o gozo ay tasma inta tasma ta na tege rom dron afla dakono o ye nenjeni ne anunu njeni nabi kuma ibo odo ala nam واجعل o وزيرا gozo ay duwa o genni nga musa kelendere ni kan kala ani kam lasra wajulu kilaw galan gelaw awa ne abaka kalam ke abi duwa ke hal na ma foka pre abi duwa ke ni niye quoi kala deli parce que mo ka ngala deli watu la quoi ya rabbi shrah li sadri ni décide ni mo décide wala ka décide ele ko chama mi ko ala quoi ko chama mi ko ala wa wasir li amri ka aga ko no yayi ba fi ka mi lase ka no ya wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli siri min be nenguna tuma dɔ la mɔgɔ a ka di ka kuma fɔ cogo dɔ la i nengun bɛ fɛrɛkɛ dɔɔni quoi bon o fɛrɛkɛ in ka dugawu kɛ o ka fɔni
i ka se ka kuma walangala komi n'a fɔ a ka di ye cogo min ni duwawu in ka ɲi mɔgɔ ka fara bolo ka to ka duwawu kɛ n'a ye nam واجعل وزيرا i ka dɛmɛbaga kɛ ne من أهلي kabini dunkew la هارون n'o ye haruna ye أخي n'o ye n balimakɛ اسجد musa a ye kɔnɔrɔnjiya kɛ a ye hakilila ɲuman baara fana kɛ bari ka sababu kɛ ni ala ye hɛrɛ k'i balima ye i ka kan ka ala tanu ka d'a kan o hɛrɛ in ye e ka hɛrɛ de ye yanni i ka hasidiya e ka hɛrɛ utiliser man di ala ye hɛrɛ kɛ mɔgɔ ye yanni i ka a hasidiya i n'a kɛ kelen ye hɛrɛ min b'a bolo i ka utiliser a b'i nafa bon musa ni haruna ta kɛra o de ye haruna kun maa dɔn b'a fɔ cogo min a kun cɛ ka ɲi ni musa ye ɲɛna la quoi a filɛli ka di mɔgɔ n'i y'i jɔ a la a filɛli ka di ka tɛmɛ musa kan parce que u farikolo yɛrɛ la musa kun ye asmarulamu ale kun tɛ maa jɛlenba ye ten asmarulamu bon haruna dun kana aw yɛrɛ lamu ale kun ye mɔgɔ ye a jɛlen don bon ɲɛda yɛrɛ dacogo ala bolo o filɛli ka di kun ka di ka tɛmɛ musa ɲɛda filɛli kan o de kosɔn awa adamadenw yɛrɛ fɛn cɛɲi de ka di adamadenw ye ka caya quoi o de kosɔn haruna de kun ka di banisiralakaw ye ka tɛmɛ musa kan naam différence de b'u ni ɲɔgɔn cɛ haruna ka kira ye musa dɛmɛ a ka baara la kosɛbɛ n'o tɛ k'a fɔ ale kelen ka jɔ ni jɔyɔrɔ in na a kun bɛ sɛgɛn kosɛbɛ naam اسجد وزيري i ka ne ko giriya به n'a ye i ka jɛɲɔgɔnya nka kiraya koɲɛw la كي yalasa نسبحك an ka jɛ kɛ i senuya كثيرا cayali la ونذكرك an k'i kofo cayali la إنك bari e kɛra yelibaga ye binaani an ye i b'an dɔn قال alhamdulillah balima ɲana balimakɛ ma a ye kira sɔrɔ ni balima ka deli ye nam ala ala ko قد أوتيت سؤالك adi utita su'ulaka a b'a to i ka laɲini d'i ma ya musa قد مننا walaqad mananna wallah a b'a to anw fana siriyara عليك e musa in kan مرة siɲɛ la n'o ye siɲɛ wɛrɛ ye tuma min أوهينا n'an ye wahayi de إلى أمك ka t'i bama sinɔgɔ la ما wahayi ilham ka ladɔnniya la ala b'o kɛ a ka maabaw ye o ni wahayi risala tɛ kelen ye dɛ a ye nin wahayi ilhami de ala b'o kɛ a ka maabaw ye a ka ca maa ɲumanw a bɛ fɔ min ma ko firasatul mu'min o bɛ don nin kɔnɔna na ni wahayi risala tɛ kelen ani wahayi nubuwa n'o tɛ kelen ye dɛ nam ما fɛn na n'o b'o o wahayi ka taa ma e ka kɔɲɛ la أن an ye nin de fo i ba ye اخذ فيه ka sin k'a jigin a kɔnɔ sinɔgɔ tɛ dɛ n'a bɛ kɛ maa la i sigilen a bɛ sin ka jigin kɔnɔ bɛ sin ka jigin kɔnɔ naam اخذ فيه e ka kɛrun تابوت keesu la فاخذ فيه ka keesu kɛrun اليم woyo la فليلقه woyo in n'a fili ni jida ye يأخذه عدو juguba min na لي ne وعدو ani jugu له ale ye وألقيت محبة ne ye kanu kɛrun عليك e kan min ni ka min ne la ولتسمع ani yalasa o na e lamɔ على ne عينها ɲɛkɔrɔla la إذ tuma min تمشي أختك ni e balimamuso bɛ taama وتقول a b'a fɔ ألا أدلكم o tuma na musa taara ka tora minisɛ ma ko a ka kɛsu dɔ dilan ye jiri kɛsu kɔ dɔ ko e bɛ mun de k'o la galemɔgɔ ninnu ti nkalon dɔw ti politiki dɔn a ko ne bɛ ne de lasago a kɔnɔna na o kɛlen u taara a y'a se k'a fɔ k'a bɛ taa a sen don k'a bɛ taa sen don ɲɛma sɔrɔ bari a y'a sɔrɔ komi a b'a kalama cogo min Firawuna kun ye yamaruyali kɛ ko lajɛlikɛlaw ko den dɔ bɛ wolo ɲinan ko ne ka fanga bɛ tiɲɛ o den dɔ bolo a ye sogo dɔ de ye o y'a siran a y'o fɔ lajɛlikɛlaw ye u y'o facari a ye ko den dɔ de bɛ wolo i ka fanga wulili sababu bɛ bɔ o bolo a ko a nɔfɛ tuguba bɛɛ lajɛlen ma ko a ye den bɛɛ lajɛlen wolo den min bɛ wolo Banisirakaw la nin sa in na
o kumana a ye do ko a ye fagali to ye san dɔ la n'a ye fagali kɛ san dɔ la a b'a to ye san dɔ la ko musa ka bangeni bɛnna san de ma san min ni a ma fagali kɛ o san na firawuna nɔfɛ mɔgɔw nana o bɛna den ɲini ba y'a bila pɔli kɔnɔ a balimamuso nana ka pɔli minɛ u ye den ɲini o m'a ye o bɔra o y'a sɔrɔ ba yɛrɛ y'a bila daga in kɔnɔ ka sɔrɔ a t'a kalama yɛrɛ daga wulilen waya a sɛnɛ ka daga dayɛlɛ ka den fili a kɔnɔ k'a datugu a hakili t'a fɛ yɛrɛ ala kɔni y'a yamaruya dɔrɔn a k'a kɛ ayiwa ale yɛrɛ kun ma den tobi wa ale kun ye den tobi yɛrɛ ka ban mais ala yɛrɛ de ye den kisi o kelen a siranna den kan a ye den wele ko yala den yɛrɛ an y'a bila min musa mankan bɔra daga kɔnɔ a ye daga dayɛlɛ a y'a ta ka bɔ a la foyi kun t'a la o kumana ala sɔrɔla k'a fɔ k'a ka sin d'a ma ko n'i siranna ko i k'a fili baji la sɔrɔla ka question de dilan bisimilayi a ko yala ne ka aw kana wa mɔgɔ kan n'o bɛ den lamɔ anw ye lasegin ka t'i ba ma yalasa a ɲɛna sumaya a kana na dimi ala ɲani ma o la de i balimamuso in o kɛlen k'a fɔ ko olu ye kɔnɔrɔnjɛ de y'a ye a nana a y'a dɔn in kɔnɔ firawuna ko kuma na k'olu b'a dɔn wa aya ko ne ka mɛn ko kɔnɔ jɛlen bɛ masakɛ ye a ko n y'a faamu naam ni faga n'o ye kɔbiti ka ɲɛ misran ni dimina fagali kama anw y'i kisi ka bɔ dimi ma anw ye e kɔrɔbɔ jɛ kɔrɔbɔliw la min ka ca an ye jarabi caman na nam e mena san 10 madiyana kawla ni nalen ko kadro yemma ka bɔ misra bari kun bolla firawnaw ye a y'a denmuso d'i ma kuma bakuruma fɔla an bɛna détail kɔfɛ summa ka segin e nana n ka dɔnni hakɛ kan ni kira ye ya musa hakɛ jumɛn ye laadala ne bɛ maa kɛ kira ye waati min i nana ka na kɛ yen waati ye n'o ye san 40 ye ala qadarin ay san 40 ya musa i ka ko kɛra nin cogoya de la ne ye sugandi n yɛrɛ ko ɲini kira ye musa taga ani balimakɛ n'an ka ayaw ye a kana fari faga n kan ni ala ka kofɔli la n ka subhanala fo ni n ka la ilaha illallah fo a kana fari faga n kan o la aw filɛ ka taa firawuna ma firawuna in a yadala aw filɛ ka afaqula qawlan ay kuma fo firawuna ma no ay kuma magaman ye firawuna le firawuna ma ka kuma ɲɛfɔ firawuna ye firawuna ye mun fɔ firawuna kun bɛna hakili sɔrɔ koyi o kɛlen k'a fɔ a ye hamana wele o y'a ka minisiriw ye awa a ko kuma filɛ dɛ a yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la an t'a lajɛ n'an kan ka kɛ cogo min firawuna ye kuma nɔgɔya a ka minisiriw ko ko nin ye mun dabɔtɔ ye i bɛ k'an kɔrɔbɔ de wa e de y'an bɛ ma ye e de ye rabbul alamina ye e bɛ tila k'a fɔ ko e bɛ tugu mɔgɔ ko kan o ko n ti ɲa a ko n kun b'a fɛ k'a ka kɔlɔkiriya de dɔn bisimilahi a bɛ se ka bɛ firawuna a bɛ hakili jigin wala a bɛ siran ala ɲɛ aw yakhsha wala a bɛ siran ala ɲɛ naam a ko kibaratigiw ko musa nan'i jɔ firawuna ka da la kan ala ye ci n bɛna cikan n si ma a ye san 1 de kɛ diɲɛ ma di a ma a ka dɔn a tɛ cida in sɔrɔ min bɛ kumakan lase
fo a labana ka bɔ a ye fɛn banga o ye ni ala ye o kibaruya kalan o kɛra dususumalan ye maa ye min nana a kɔfɛ naam bisimilahi o fila ko ربنا ya amma إننا an نخاف an bɛ siran أن يفرط a kana na kɔn علينا amma أو يطغى wala a kana na yaada an kan قال ala ko لا تخافا aw fila kana siran إنني bari ni ala معكما ne faralen bɛ aw kan أسمع ne bɛ mɛnni kɛ wara n bɛ yeli kɛ فاتياه qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara a kana siran ne faralen b'aw kan n bɛ mɛnni kɛ n bɛ yeli kɛ فاتياه k'u kana siran ala ye fɔ a ka kira ma n'o ye musa ni haruna ye nam فاتياه aw filɛ ka na ma قولا aw filɛ k'a fɔ إنا anw رسول ربك anw ye e ma ka ciden fila ye وارسل بني إسرائيل e ka israɛladenw labila معنا ka fara n kan n bɛ taa sami ولا تعذبهم i ka n'u toro قد جئناك a b'a ta nani ma بآية ni kabako ye من ربك kabi mara min b'a jira ko an ye tiɲɛfɔlaw ye والسلام u ye nin bɛɛ fɔ de sabu mɔgɔw yaadalen don a kafalen don a t'a dɔn ko maa wɛrɛ n'i bɛ maa wɛrɛ la n'ale tɛ o de kosɔn u sina ka ko ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ naam والسلام kisi bɛ على من mɔgɔ kan اتبع n'o ye kana batu nin bɛ fɔ kafiri de ma n'o tɛ n'i bɛ lettre sɛbɛn ka turu silamɛ ma kana nin sɛbɛn la dɛ aw ka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nka salamu alaikum tabal huda o ye kafiri ka foli cogo di bari i m'ale fɔ i ye kana batuba de fɔ nam إنا anw قد a b'a to ye wahayi de إلينا kana an ma أن العذاب ko yankata على من o bɛ mɔgɔ de kan كذب maa min ye nkalontigiyali kɛ وتولى n'a ye kɔdi ka bɔ limaniya ma قال firawunu ko فما ربكما faman rabbukuma o la jɔn de y'aw ma ye يا موسى musa yo قال a ye ɲamakala a ko e tɛ se ka nin t'anw ka lamuden de ye a kumana aw jɔn de y'aw ma ye قال firawuna kan ye a ye musa dun a y'o ta tɔgɔ ma kala musa ko ربنا rabbuna anw ma الذي ale de ye masa ye أعطى كل شيء n'a ye fɛn bɛɛ lajɛlen sɔn خلقه a ka dali modeli la ثم هدى ka segin hada a ye danfɛn bɛɛ lajɛlen gana ka taa a ka dumuni fɛn n'a ka minifɛn n'a ka furufɛn ma قال kuma banna ɲɛfile fɛn min na cogo min dɛ ala de y'a da ten o kɔrɔ e firawuna min yɛrɛ sigilen don k'i ɲɛ bɔsɔ ala de ye e da ka ɲɛ ninnu k'i la ka da ninnu d'i ma ka nɛnkun d'i ma ka se ka kuma fɛn bɛɛ e firawuna yɛrɛ b'a la hali ni a y'a sɔrɔ a ma o détail kuma in b'o de jira quoi naam قال firawuna ko ما بال القرون n'ale ye kelen ye ko ale de ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ o la o mun de ye jamana fɔlɔw ka lahalaya ye الأولى n'o ye jamana fɔlɔ mun de ye jamanaw ka lahalaya ye min ye jamana fɔlɔ ye ka fɛn wɛrɛ batu min tɛ ala ye o fɔla anw de la wa n'aw bɛna k'a bɛna o naganaga kan fɔ anw ye waati minnu tɛmɛna dun waati minnu tɛmɛna olu ma fɛn fara a kan wa kala musa kuma ilmuha waati tɛmɛnenw ka dɔnni عند ربي o bɛ nɛɛma de yɔrɔ o tɛ kungo ye koyi o tɛ kungo ye tɛ ne kungo ye min y'anw kungo ye an bɛ waati min na min kan ka kɛ ani min kan ka fɔ o de bɛ ɲinan fɛ ne cira de nana o cikan de si ma a dɔnni to o bɛ nɛɛma de yɔrɔ fi kitabin o sɛbɛnnen bɛ kitabu la لا يدل rabbi ne ma tɛ fili ولا ينسى ne ma tɛ ɲina
الذي mami جعل الأرض n'a ye dugukolo kɛ لكم aw ye miyadan fɛnsɛfɛn ye وسلك سبلا a ye siraw dɔn لكم ka siraw dɔn ni nɔgɔya aw ma fiha dugukolo in na وأنزل معا a ye ji jigin من ka السماء bɔ kabɔ sanfɛla la فأخرجنا ala ko k'an ye labɔli kɛ به ni o ji in ye أزواجا nɔniyaw la نبات kabini falenfɛnw na shata ni o yɔrɔ kelen do كلوا an ko aw ma a ye dumuni kɛ وروى a k'a ka baganw gɛn الآيات dalu caman bɛ في ذلك o fɔlen na ni taasili caman لأولي hakili النهى ɲumantigi ye n'i miiri na i b'a sɔrɔ ala ye baara caman k'an ye dɛ ɲanama de a ye anw da bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka hɛrɛba ninnu bɛɛ lajɛlen k'an ye nam منها خلقناكم anw ye aw da kabini nin dugukolo in de la فيها نعيدكم anw bɛ aw sagi nin dugukolo in de la منها نخرجكم anw bɛ aw bɔ kabini nin dugukolo in de la تارة siɲɛ la ukhra n'o ye siɲɛ wɛrɛ ye والقدر nin dugukolo in adama dara nin dugukolo in de la o y'a lasili ye o tuma na n'i bɛ taa su dɔ kaburu kɔnɔ i bɛ taa jigin nin dugukolo in de jukɔrɔ kaburu dingɛden i b'a siɲɛ ka su da kabini dugukolo in de la minha nukhrijukum kiyama jo don na an bɛna aw bɔ dugukolo in na siɲɛ la ukhra n'o ye siɲɛ wɛrɛ ye ولقد أريناه walla b'a ta an ye jirali kɛ firawuna la آياتنا an ka kabakow la ulaha a bɛɛ lajɛlen كذب nka firawuna nkalontigiyara de وأبى a banna ko kɔrɔtɛ do ko ala kɛlɛban tɛ ko tɛ tiɲɛ ye ko kɔrɔtɛ do قال Allah qala firawuna ko أجئتنا yala e nana ma de wa تخرجنا yala sa i na aw labo من أرضنا kabini an ka dugukolo la ala ko tɛ jɔyɔrɔ ko dɔn an dugukolo ɲini de dɔn yala i b'a fɛ de ka anw labo an ka dugukolo la an fa dugukolo k'aw bɔsan na n'i ka kɔrɔtɛ ye يا i ye موسى musa dɔgɔn ye i b'a fɛ k'an ka fanga de tiɲɛ fa ale ɲɛ tɛ foyi la ni fanga tɛ ale ɲɛna fɛn bɛɛ ye fanga de ye i m'a ye wa a bɛ ka hali ɲumanw faamu a fanjuguw kan falanatiyannaka wallahi an bɛ n'i ma بسير ni kɔrɔtɛ ye مثله n'o ye ta ɲɔgɔnna ye واجعل موعدا i ka layidu kɛ بيننا anw cɛ وبينك ani i cɛ لا نخلفه anw tɛ layidu in fɔngɔ ɲɔgɔnya نحن anw ولا أنت wala e an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la سوى n'a dama ka kan bɛɛ lajɛlen na قال musa ko موعدكم aw ka layidu يوم الزينة o ye masiri dɔn ye misirankaw i k'a dɔn k'a fɔ ko ni neli ji n'a dafara ka boli kumana u bɛ don dɔ kɛrɛnkɛrɛn bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɔda la o dɔn na o ye dɔn dɔɔni ye misirankaw bɔlɔ bari misirankaw yɛrɛ kun tɛ se ka hali u bɛ impôt min bila walima u bɛ taxe min bila sɛnɛkɛlaw kan u kun t'o o danne tigɛ fiyewu fo u ka ji in boli cogo de ye fɔlɔ n'u y'a dɔn k'a fɔ ji in a bɛ ka boli ka ɲɛ o b'a caya n'a tɛ ka boli ka ɲɛ n'a tɛ fɔrɔw bɛ bɔ o b'a dɔgɔya o kumana o don ye don dɔɔni ye o bolo o de kosɔn musa dalen b'a la ko ala bɛna ale dɛmɛ musa fana y'a kanu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan dɔn min k'u ka o don dɔgɔda o de bɛ bɛn nin dɔ in ma naam وأن يحشر mana الناس ko a don dɔ na yala eri jumɛn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ eri jumɛn de la a ko wa an y'o sara naasu a n'u ka maaw fara ɲɔgɔn kan وأن wala waati la فتولى فرعون olu tun bɛ lɛri fɔ nin fɔcogo de la ko wala waati n'o fɔra dɔrɔn o dɔnnen dɔ n'a fɔra ko wala ten nɔ o ye wala cɛmancɛ ta ye n'a fɔra ko wala fitinin o ye witeri ye n'a fɔra ko wala ba o ye dizeri ye misaliya la wala cɛmancɛ ta o ye nɛfɛri ye voilà naam فتولى فرعون firawunu yɛlɛmana فجمع كيده a y'a ka kɔrɔtɛ fara ɲɔgɔn kan ثم ka segin a nana nadon na قال موسى qala lahum musa musa kuma ويلكم kɔrɔtɛ bɔla ninnu kun ye maa 72 de ye o ye ɲɛmɔgɔbaw ye maa 72 o n'u ka jama
nam ويلكم musa ko aw ka bone be de لا تفتروا كذبا a kana nkalon tigɛ alalahi k'a da ala la ko filanan bɛ ala la filanan tɛ ala la فسحتكم n'a y'o kɛ ala b'aw halaki بعذاب ni yankata ye وقد خاب من a b'a di maa jigiwaro la n'o افترى ye nkalon tigɛ فتنازعوا u ye samasamanin kɛ أمرهم u ka ko la بينهم u ni ɲɔgɔn cɛ وأسروا musa النجوى n'a balimakɛ ka ko la wasaru najwa u ye ɲɔgɔn ɲɛ dogo قالوا u kɔ إن هذان nam هذان ayiwa qalu u kɔ إن هذان inna hazani يا a pati sagana inna e ma ko inna hazani يا a bɛ lera cogo di inna harfu tawkidin wa nasb nasiqatun min an-nawasiq a bɛ mubtadaw ni khabaru a b'olu ka baara to se a b'u bɔ mubtadaw ni khabaruya la k'o kɛ ale ka ismu n'a ka khabaru ye ale ye kana contraire de ye kana ale bɛ a tɔgɔ sigiri kuru a b'a kɛ khabaruya a b'o sigiri fɔni mais inna ale bɛ tɔgɔ sigiri fɔni khabaruya k'o sigiri kuru inna b'o de kɛ inna hazaini li abi amrin abi amri ko tɛ o kun bɛ awa nahotigiw lafiya inna hazaini o ye nahotigiw lafiya nka n'a kɛra inna hazani ye dun o ye kalankɛla tɔw bɛɛ lajɛlen ya kalan o cogoya la terire dɔw y'a kalan in hazani bitakhfif kena wa ale bin kasiri ale ko in hadhani wala we geni naam ساهران amatla de terame ako madina kaw ani kufangaw ulu bela jelen ulu kalangelaw ya kalan ko inna hazani u ye musafu bɛɲɔgɔnya nka lirabu kɔni awa hijazikaw ka lirabu min ne o qaida kalannen b'an bolo u y'o kɔni ɲagami de u y'o ɲagami naam naam ale ko in naam wala a bɛ kɛ ale ke in hazani wa i bɛ ina de don والحاصل أن القراءات السبعيات 4 الأولى لأبي عمرو التي ذكرها المفسر وباقي 3 الأولى تشديد النون هذان ما تخفيف نون إن هذان والثانية والثالثة تخفيف نون هذان ما تشديد النون إن أو تخفيفها فلا تشديد النون إن يكون هذان اسمها مبنيا على الألف والصاهران خبرها ولا تخفيها يكون هذان ساهران مبتدا وخبر نعم بسم الله أي اللغة ورنتا وذلك اللغة ورنتا إن أباها وأباباها قد بلغا في المجد غايتها وذلك اللغة كمي قرآن جيرا من فروا ما يرد
arab qabla bela jele mina ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yen o ko sɔn tuma dɔ la kuranɛ bɛ arabu ninnu dɔ la kelen ka lɔgɔ ta ka baara kɛ n'o ye ka kuma n'o ye n'a kɛra ina hazani kɔni boda min b'an bolo o n'a ɲɔgɔnna de ye parce que lirabula kɔni a b'an kamana gan kosɛbɛ ni y'aw da a bɛ kɛ mansubun bil ya'i li'annahu musanna mansubun bil ya'i li'annahu musanna n'a kɛra hazayini ye nka olu ma kɛ hazayini olu yɛ kɛ hazani de e ta n y'a faamu fɛ kalansira fanba bɛ ka kɛ hazani de ye bisimilayi i k'a dɔn ninnu fila kɔrɔtɛ bɔla fila don u b'a laɲini u ka aw labɔ ka bɔ a ka dugukolo la n'o filɛ ka kɔrɔtɛ u b'a fɛ de ka taga n'a ka dawula ye ni dawula in jɔlen dɔn dawula min bɛ sanga na alimutila kɔrɔ de min bɛ sanga la aw ka bonya n'a ka kɔrɔtali min bɛ sanga na u b'a fɛ ka taa n'o don ye wa ajimiu kaidakum feere min bɛ na ani bɔda min bɛ an bolo nin ko la o de a y'a ka dabaliw fara ɲɔgɔn kan kɔrɔtɛ feere min b'aw bolo a y'o dilan ka segin ayina aranna waqad afla man abadi ma gagnena aliyoma bidoyina maa min ye san sɔrɔ ni jama ko bi caya cogo min diɲɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan ni maa min ye san sɔrɔ o dɔn na i k'a dɔn k'a fɔ i gagnena de qalu u ko musa yo kelen ta soit e k'i ka bere bila wala n ka kɛ maa fɔlɔ ye min y'a ka bere bila musa ko a bila aw fɔlɔ ka taw bila i taara sɔrɔ u ka juru ani u ka berew u bɛ bisigali kɛ ka taa musa ma u ka kɔrɔtɛ bolo k'a fɔ sawudo tasaga u b'a la ka boli nin yɔrɔ la sa est-ce que o yɛlɛmana de wa ou bien kɔma yɛlɛma don tafsirtigi caman bɛ yen olu ko ko kɔma yɛlɛma don olu dɔw caman y'a faamu ten ko kɔma yɛlɛma don mais hakika yɛrɛ la a bɛ se ka kɛ kɔma yɛlɛma yɛrɛ tɛ koyi kɔrɔtɛ yɛrɛ don kɔrɔtɛ don parce que kɔrɔtɛ n'a ye mɔgɔ min ɲɛ minɛ a bɛ kɛ ko bɛ kɛ fila fila ye o tigilamaa de bolo k'a fɔ ko den gɛnyew ni fɛnw kɛra a la ko a yɛlɛma o tɛ dɛ o dama tɛ dɛ ayi a kɔrɔtɛw dilanlen bɛ yen kɔrɔtɛ bɛ yen talisami u bɛ talisami kɛ ka jinɛ wele a bɛna fɛn yɛlɛma ɲɛkɔrɔ walima a bɛna fɛn bɔ yen ka na n'a ye dɔwɛrɛ ye e ɲɛkɔrɔ e tɛ dɔn ɲɛ a bɛ kɛ yɛrɛ de maa dɔ yala ni maa min n delila ka se jinɛmɔri ninnu ka kɛnɛ kan i b'o bɔ tɔgɔ ya a kɔɲɛɲina dɔ bɛ taa kɛnɛ a ɲɛɲini n'a sɔrɔ maa min b'u kalama u bɛ ko yɛlɛma koyi awɔ an da wani yɔrɔ ye a ye mun kɛ kati ka ɲi aya a tɛ k'a fɔ ko koma yɛlɛma ka fɛn o tɛ dɛ a bi kɛ yɛrɛ yɛrɛ de nka u ni sɛtani de bɛ ɲɔgɔn fɛ ani jinɛw u ni sɛtani ni jinɛw de bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka kamalen min bɛ na yan n'o ye hali n'an ma tɔgɔ fɔ ne hakili la yan kala ne bɛ kɔni b'a dɔn ale mana denmisɛn ko man d'ale ye ni denmisɛn ko o bɛ gɛrɛ i la dɔrɔn o man d'ale ye a bɛ denmisɛn ninnu gɛn ka bɔ yen ayiwa ni denmisɛn nana denmisɛn ko a ko ne nana wari de nɔfɛ dɛ sisan a y'a dabila wala tiɲɛna bolo dɔ i bɛ min dɔn a bɛ se ka kɛ a tigi yɛrɛ tulo b'an kan na sisan kɔni a y'a dabila n'o tɛ ni denmisɛn nana a bɛ sin ka nin minɛ ten dɔrɔn ko e ko mu
ko wari takabo a bɛ se n'a fɛn bolo mara fɛn fɛn la wari bɛ bɔ n'a sɔrɔ an taye ko don a bɛ kɛ taye n'a sɔrɔ sikaro ko don a bɛ kɛ sikaro ye awɔ a bɛ kɛ sikaro a b'a d'aw ma a b'a dun na a y'an kana ye tɔgɔfɔli kɛ la a bɛ na yan waati awɔ kebe awɔ siri na wasala ka dun wa ayiwa ayi ayiwa a tɛ bɛn sariya la dɛ min bɛ bɛn sariya la o bɛ yen a qualité dɔ bɛ yen o bɛ bɛn sariya la bon mais o ni n filɛ ka jina ta ninnu fɔ parce que olu ta ninnu caman bɛ yen jina ninnu taw a sigiyɔrɔma ka ca dɛ a sigiyɔrɔma ka ca a dɔw bɛ yen nɔ n'a y'a sɔrɔ parce que an ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen kasara ser'u ma yɛrɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'u y'u tɛgɛ d'i ma n'a ye ɲɔgɔn fɔ dɔrɔn wari min b'i kunna wari in bɛ yɛlɛma ka kɛ papiye ye e ka wari in bɛ taa olu kunna n'i y'a ɲɔgɔn tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɔrɔn e ka wari in bɛ yɛlɛma ka kɛ papiye ye i y'a faamu a papiye dɔw bɛ ne bolo n ka so kɔnɔ dɔ ta yɛlɛmana ka kɛ papiye wari caman a yɛlɛmana ka kɛ papiye a kɛra Bamakɔ de i y'a faamu a kɛra papiye min ye ne ye papiye in minɛ a la n bɛ recherche kɛ a kan a mana mɛn cogo cogo a tɛ segin a cogo la tuguni awɔ a tɛ segin ni e y'i togo d'u ma dɔrɔn wari min bɛ posi kɔnɔ o wari bɛ yɛlɛma ka kɛ papiye ye o ye papiye de ye i bolo sa wari in bɛ taa olu posi la wari in bɛ taa olu posi bon o ye y'a dɔn o bɛ a kɔ kelen de ye mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko bi bɛn o ye haramu de ye bon min bɛ bɛn o n'a ɲɔgɔnnaw la alakira sallallahu alaihi wasallam komi a b'a kalama cogo min a ye dugawu kɛ mɔgɔ dɔw ye u ka dumuni na ala Aisha alakira fatura ka ɲɔ toni min to a bolo a ko ale ye Abubakar ka waati kɛ a b'o suma ka waati jan kɛ a b'a suma ala y'a kɛ m'a dɔn Usumani cɛdiyara don min a y'a toni suma o don a banna a gundo caman tiɲɛna o don de la fɛn barikalen caman bɛ yen nɔ o tiɲɛna o don de sahaba caman tun bɛ yen nɔ a ɲɔgɔnnaw tun b'u bolo u kɔni tɛ wari tɔ jate ni wari don i t'a tɔ jate o man d'a ye bon o ye barika ye yɛrɛ a ala deliw bɛ karamɔgɔw bolo ko sundukul fatiha ala deliw bɛ yen olu tɛ haramu ye a bɛ barika de dɔrɔn fɛn min b'i bolo a bɛ barika i mago bɛ min na i b'a ta la nka a t'i ban voilà mais olu tɛ baara ye ko mɔgɔ b'i sinsin u kan de i b'i ka halala de ɲini i b'i ka halala ɲini i bɛ lamagali kɛ ka halala ɲini ala y'o de fɔ an ye sariya b'o o de dɔn sariya y'o de fɔ an ye mais komi n'an ɲininkara ko yala haramu don wa o de kosɔn an b'an da don o ni ɲɔgɔn cɛ a kɛcogo dɔ bɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ o tɛ haramu ye hali ni a y'a sɔrɔ a b'i ka baraji nagasi lahara awɔ hali n'a y'a sɔrɔ a b'i ka baraji nagasi lahara haramu yɛrɛ yɛrɛ kɔni directement o tɛ n'o tɛ a kɛcogo caman bɛ yen nɔ a bɛ kɛ ni min ye o ye haramu ye bɛnkan bɛ dilan ni jinɛw cɛ ni lahala min ye a yɔrɔ dɔw ɲɛ tɛ se ka fɔ bari a yɛrɛ dɔw i bɛ kafiriya de fɔlɔ i bɛ farasali min sali tuma dɔ la o bɛ a wajibi i kan i ka o baara dɔ to yen soit arakan kelen to yen i bɛ sali waati kelen to yen kuma la sunan kɔni i bɛ silamɛya yi masi kɔnɔ mais i bɛ ka ko dɔ kɛ min ni silamɛya tɛ taa bon o baaraw bɛ a ko ninnu na yen nɔ a dɔw bɛ yen nɔ i bɛ mɔgɔ dɔ d'u ma awɔ
endi de bo baara kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ adamaden dɔ de du o ma mais ni maa minnu b'a kalama n ko dɔ de la ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yan awɔ ale taara baara in dilan jinɛ baara fɛn de don tarisa minnu de don u ye bɛnkanw dilan u ni ɲɔgɔn cɛ wariw ci u ma u ye a sɛbɛnden d'a ma mais a ko bɛ kɛ cogo min i bɛ adamaden de don i bɛ taa fɛn dɔ fili sira kan n'i ye fɛn fili sira kan ni mɔgɔ min y'a ta dɔrɔn o tigi bɛ tunun awɔ o b'a sɔrɔ i ye so jɔ k'a labɛn ka wusulanw kɛ a la ne y'o fɛn fili sira kan dɔrɔn ni min y'a tɔmɔ n'o y'a ta ni ale mana ta yɔrɔ min dɔrɔn a bɛ tunun n'ale tununa dɔrɔn e bɛna so in tile bɛ kelen de kunna n'i nana so i bɛ dayɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ a kunkolo dulonnen don sanu wari bɛ bɔn ka bɔ a da la dɔrɔn awɔ wari tɛ ban yɛrɛ wari bɛ bɔn ka bɔ a tigi da la dɔrɔn a wari tɛ ban bon ale ye baara in dilan ale taara fili sira kan k'a ka mobili jɔ kɛrɛfɛ ka filɛli kɛ bon ni min nana o bɛ tɛmɛ o ko na denmisɛn dɔ nana a ko n den ko na yan denmisɛn nana a ko nin ta ka di yan a ko bawo k'i yɛrɛ t'a ta siɲɛ kelen e ye ne wele foyi ye fɛ ko ne kana ta k'a sɔrɔ e dun fɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ne kan e yɛrɛ k'a ta siɲɛ kelen a ko petu ko fo denmisɛn k'a ta denmisɛn ko walayi ko ale t'a ta u ye mankan wuli ɲɔgɔn na denmisɛn ko ale t'a ta polisiw nana polisiw y'a ɲininka voilà denmisɛn bɔra ni kuma ɲɛ ka fɔ a ko i yɛrɛ k'i ka fɛn ta i m'a ta n bɛ fa u ɲɛna sisan a taara ka biri k'a ta yɔrɔ min dɔrɔn a tununna a yɛrɛ tununna polisiw k'u b'i boli u tilala ka jɔ ko yɛlɛ mun don bon polisiw kamana ganna polisiw labanna ka don mobili kɔnɔ ka papiyew lajɛ ka ka du fan dɔ ka sɔrɔ ka na a ka yɔrɔ la ka na sɔrɔ so jɔlen dɔ ka kele ta ka da yɛlɛ o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ su dulonnen bɛ so kɔnɔ a da falen bɛ wari la a fɔ kun ye min ye dɔrɔn a k'a dɔn k'a fɔ ko o b'a fɔ ko kɔma yɛlɛma dama de o tɛ dɛ ayi fɛn wɛrɛw bɛ yen quoi fɛn wɛrɛ awɔ fɛn wɛrɛw bɛ yen awɔ an ka taa n bɛ ka min yira o la an ka baara kɛ ka halala ɲini sariya y'o de ɲini an fɛ awɔ bisimilayi. فوجد خيفة موسى Musa ye siran somi في نفسه a yɛrɛ la a ye siran somi a yɛrɛ la قلنا an ko لا تخف i kana siran إنك bari أنت e de ye ala magɔrɔdalen ye وألق ما e ka fɛn fili في يمينك min b'i tɛgɛ la تلقف ما o bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kunu صنعوا n'u ye o baara إنما صنعوا كيد ساحر innama sana'u kaidu sahirin fɛn min u ye o baara innama u ye kɔrɔtɛbɔla ka dabali de baara kɔrɔtɛbɔla u ye o de baara kɔrɔtɛ don ولا يفلح الصالح kɔrɔtɛbɔla dun ti nin yɔrɔ sɔrɔ ti gaɲe حيث yɔrɔ a taa nana ni kɔni ye fɛn dilan ni kɔrɔtɛ de ye sigi n'a ye don da kelen a bɛna cun i yɛrɛ kan a balo bɛna jigin i yɛrɛ kan kɔrɔtɛ man ɲi a fan si man ɲi a kala man ɲi a ɲɛdɔnni man ɲi ne ko ko ne y'a ɲɛdɔn i bɛ dilanli kɛ n'a ye nkalon de don ne y'a ɲɛdɔn dɔrɔn tiɲɛni de don o tuma na a ko kɔrɔtɛtigi kɔni tɛ gaɲɛ yɔrɔ si la maa minnu ka baara ye maa fa ye n ko ni barilew ka bulonda la a tɛ ɲɛ o naam فألقي السحرة u ye kɔrɔtɛbɔlaw fili سجدا u denw kan sujudibinbagaw ye قالوا u bina u denw kan sujudibinbagaw ye ala ye قالوا u ko anw limaniyara رب ni هارون haruna ma ye wa musa ani musa قال yannu a ko amana birabbi haruna wa musa shu'ara kɔnɔna na a ko amana birabbil alamin
rabbi Musa wa Harun minnu bɛ kuranɛ contrôle la n'olu y'a dabɔ a kama ka arabukan kalan ka nahawu kalan ka kuranɛ kalan mun kama u tɛ sali de o mago tɛ sali yɛrɛ la mun kama ka défaut ɲini kuranɛ la n'i b'a fɛ ka mɔgɔw ka ko yɛrɛ dɔn f'i ka don a la ka kalan de kɛ u ye a kalan de ka défaut ɲini kuranɛ la i y'a dɔn fɛn ninnu b'o kɛ o farajɛ ninnu b'o kɛ tuma dɔ la u bɛ na ka na bamanankan kalan k'a dɔn mais bamanankan diya n ye tɛ dɛ u b'a fɛ de min bɛ anw fɛ yan nɔ ko si dɔn mais ninnu ye kuranɛ kalan nin kalan cogo la ko est ce que ko kuranɛ yɛrɛ ko est ce que ko nkalon t'a la wa i bɛ kuma fɔ cogo bɛ yɛlɛma a la i bɛ cogo jumɛn dɔn ko ala ko yan yɔrɔ la suratu taha la ko de ko amanna bi rabbi haruna wa musa k'u y'a fɔ ten de u ye haruna fɔlɔ fɔ ka musa tugu a la bon shuara la a ko u ko de u ko amanna bi rabbil alamin rabbi musa wa harun ko aw ye alamina fɔ yen nɔ ka tila ka musa fɔlɔ fɔ ka haruna fɔlɔ fɔ k'u y'a fɔ cogo jumɛn yɛrɛ la nin fɔcogo ninnu silamɛw ko ma ko jama de ka ca maa 70 ani kɔ u dama tɛ u n'u ka nɔfɛmɔgɔw de tun don mankan de wulila u bɛ kumana ni kumakan kelen ye mais kuma labɛnnen tɛ k'a fɔ kuma dilanlen don u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ u bɛ kumana n'i ka idirako hakɛ de ye ala ye faamuya min d'i ma u bɛ kumana n'o de ye dɔw ko kumakan kɛra amanna bi rabbi haruna wa musa dɔw ko kumakan kɛra amanna bi rabbil alamina rabbi musa wa harun a bɛɛ fɔra aya o tiɲɛnikɛla ninnu seginna ko ma don yɔrɔ sɔrɔ nam ay firawunu ko amantum yala aw limani rawa lahu ay qabla an ka konunu nye adana ne ka diɲɛ lakum aw ye innahu i k'a dɔn k'a fɔ musa in lakabirukum wallahi aw la kɔrɔbalen dɔn allazi kɔrɔbalen min allamakum n'a ye aw kalan sihra kɔrɔtɛ la lawqati'anna aydiyakum ne bɛna bolo tigɛ arjulakum a n'a senw min khilafin kabini fɛn la falawqati'anna aydiyakum n bɛna bolo tigɛ a n'aw senw nam min khilafin kabini fɛn la n bɛna aw siri ju'in nakhli n damari ngunguru la wala ta'ala n bɛna kininbɔlaw ni numanbɔlaw kininsew ni numansew n bɛna a bɛ tigɛ wala ta'lamunna ni min kininbɔlɔ tigɛ n b'a numansen tigɛ mana min numanbɔlɔ tigɛ n b'o kininse tigɛ wala ta'lamunna aw bɛna a dɔn tigitigi ayyuna anw kelen kelen ne ni musa ma ashaddu min ka gɛlɛ azaban ɲankata ye Waqa. ani min ta dumalen don qalu a ye kumaba fɔ de ko bɛɛ bɛna dɔn ale ni ala musa bɛ k'a fɔ min ma ko a ma ko ale firawuna ni ala ko ni y'a sɔrɔ min ka gɛlɛn fanga bɛ min na kosɛbɛ ani min bɛ se ka maa tɔɔrɔ kosɛbɛ ko bɛɛ bɛna o ye qalu a ye bagabali kɛ nka o bɛna ta mɔgɔw ko la nusraka lan nu'thiraka anw t'i sugandi bilen ala ma fɛn kan ja'ana n'o nana an ma al-bayyinati kabini dalilu jelenw na wallazi nka la ni masa ye sarana masa min y'an da faqidma e ka fɛn kɛ anta ni e ye qadim o kɛbaa ye innama taqdi ni hadamaden limaniyara wa bila fɛn di yɛrɛ ma ni limaniya kɔni sabatira dusukun na bashashatul iman n'o sabatira dusukun na a banna nam innama taqdi hadhihi al-hayata e bɛ ta kɛ nin ɲɛnamaya in de la ad-dunya n'o ye ɲɛnamaya kuntala surun ye inna anw amanna limaniyara rabbina n'an ma ye liyaghfira yalasa an mana yafa lana an ma khatayana an ka filimakow la wama ani fɛn min akrahatana n'i y'an garaba ali o kan kabini kɔrɔtɛ la wallahu ala khairun ala ka fasa ye wa abqa ala ka lankataba dumalen bɛ ka tɛmɛ i ta kan ala ka baraji ka ca ni ta ye ka fisa ni ta ye ni ala ɲani ma ni ala tabaraka wa taala n'i y'a batu a bɛ arijana min d'i ma o ka di ni e ta ye foyi t'e bolo
ka maa bila junya baara la ko wa ni ala ko a bɛ i ladaba jahanama la o ka jugu n'e ta ye nam i k'a dɔn k'a fɔ ko n ye ala ko ko n ye mɔgɔ min ni o tigi nana a mama junubikɛlaba ye komi ka kɛ kafiri ye komi firawuna cogo jahannama b'o tigilamɔgɔ ye a ti sa jahannama la jango a na lafiya a ti ɲɛnamayala min b'a nafa mɔgɔ min yatihi n'o nana ala ma limana jɔn ye a b'a dɔn tigi ye ɲumanw baara ye fardaw di a di cogo la ka sɔrɔ ka nafilaw tugu la n'a se damajira ye o tigilamɔgɔw darajaw caman b'o tigilamɔgɔw de alula n'o kɔrɔtalen do sigili ka arijana sow do ni alula yi mu'annasu a'la musoman de ula ye nam tajiri lanharu ko folon bi boli o jugorulala dume ba de uye arjana ngonnana o arjana don o de mo ga saraye ma min seniyara ka bo junubuma wallah ba tanye wahidi kana musa ma an gode tagama ni ne ga jonye anye wahida ma ango yamla nam sarana ko bina ban e ka laje ka yamla asro ma baki moro de kundo ani bi wolobla ba bi wolobla nam e ka sirada uye ni ka bere bajila ya basano jaledo baji bere ki ka baji gosi ibaye neli abisinga ja e ka sira hake bisinga bola nam la takhaf edisra darakan firawna nga kulinye wala takhsha edisra toli jila fatibahum firawna yubatu naga kelebolo ye fenye ulabo min al-yammi kamini baji woyola no yulabo wa dalla firawna qawmahu firawna yaga mo la filikoyi ma hada amukana de ya bani israila den abada anya ukisi kaba jugo firawna ma anya aulahidu kulu keredala no egini amfanye anya jirnye jinjingi auga ani kono sogo anga o mai dunige kamini fen la sunmauna na nyaw geresigo la agana dansago ala ni nema fisiringaliaye no de dimi mbejigi auga mawami ninne ala ka dimi njigina otigila moga abada binna tasmalade ni ala wallahi ne yafa chaman tigide moma no sagina ko kabo filanga fiyama kalimaniya ka ala kelebantiya ka bara nyumange no ka fardaw di ka se ko ke naflaula ka sagi natigila ma kanana ga dume ni la hala nyumanga wama ajalaka munde itelia ka biga moma ya musa go ne ga maun ufle ninye uben nogonina ndelera kana ima ya nema yala sa ena je Allah ta'ala go igado an abate an yega mo jarabi ikofe samiri kai olafili Musa sagina kadoraga mooma adimine adusu bole Musa go ya nega mo yala aw mama Allah du dewa laidula no kan
قال لأحد yala laydu de jana wa عليكم aw ma أمرتم wala aw ya laɲinin de أن يهل غضب dimi ka jigin عليكم aw kan من ربكم ka b'a maro فأخلفتم a ye ne ka موعدي layidu fɔngɔ ɲɔgɔnya قالوا u ko ما أخلفنا an ma e ka موعدك layidu fɔngɔ ɲɔgɔnya ملكنا n'an se ma ko ye ولكننا nka sa anw حملنا u y'anw dɔnni de أوزار junubu dɔnnigirinw na walima dɔnnigirinw na min zinatil qawm kabini maaw ka masiriw la فقذفناها firawuna ka mɔgɔw banisalakaw ye minnu singa u bolo a toru yɔrɔ ko in kɛra ka a sɔrɔ a b'o cogo la fakadafnaha an y'o de kerun tasuma la وكذلك o cogo in de la ألقى samiri ka fana ye buguri in fili a kan o la فأخرج a عجلا kasira a sina ka tura labɔ لهم u ye جسدا a gololama له خوار gololama do i k'a dɔn ko sogo ani jeli o kun b'a la lahu khuwarun kasikanba ye وقالوا u ko هذا إلهكم nin de ye aw ka batufɛn ye وإله ani موسى musa ka batufɛn ye ونسي musa de ɲinɛna ko o de kosɔn ko a bɛ taa kalo kelen ka na n'a taara kɛ nin bɛɛ lajɛlen y'a bolo أفلا wala kɛra يرون tile 40 jarabu bɛ kɛra o de kɔnɔ nam afala yaran yala olu ta ye de wa لا يرجع k'a fɔ قولا tura in tɛ ka kuma segin إليهم ka dɔrɔ u ma لا يملك a ضرا tɛ se ka tɔɔrɔ ɲɔni mara لهم u ye ولا نفعا wala nafa samani ni fɛn fɛn tɛ se o la ka kɛ a yɛrɛ ma o tɛ se ka kɛ man ye ولقد قال a هارون b'a di haruna ko u ma من ka قبل ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye يا قوم ya ne ka mɔgɔw إنما u فتنتم ye aw jarabi de bi ni nin turaden ye وإن ربكم n'o tɛ aw daba ma araman o ye hinɛ labɔlen masa de فاتبعوني a ye tugun ko وأطيعوا a k'an ka أمري yamariya kan labatu قالوا u ko لن نبرح anw tɛ wuli عليه turaden batuli kan عاكفين dumɛbagaw ye lazimibagaw ye حتى يرجع موسى an b'an pɔrɔ a kan fɔ musa ka segin de إلينا ka na an ma قال musa ko ma a segilen kɔ يا هارون haruna yo ما منعك mun de y'i bali إذ tuma min رأيتهم ni e y'u ye ضلوا u filila ألا تتبعاني ni e ma sɔn ka ne batu mun de y'i bali ka ne batu sa أفعصيت أمري wala ye ne ka yamariya kan di soso wa قال harunu ko يا ابن أم ya ne baden لا تأخذ kana minɛni kɛ بلحيتي ni bɔnbɔsi ye ولا برأسي wala ni kunsigi ye a sɔrɔ a kelen bɛ k'olu minɛ ka bolo kelen kɛ ka bɔnbɔsi minɛ ka bolo kelen kɛ ka kunkolosi minɛ ka jo ka ne خشيت ne kun sirannen koyi أن تقول ko ni e nana i kana na fɔ فرقت ko ne de ye farali kɛ بين بني bani إسرائيل israɛlakaw ni ɲɔgɔn cɛ فلم ترقب e قولي ko ne m'i ka kumakan makɔnɔ قال musa ko فما خطبك mun de e ka ko ye يا سامري e samuri tɔgɔ in قال a ko بصرت ne kɔlɔsi ne dɔnniyara بما ni fɛn ye لم يبصر n'olu ma dɔnniya bi nɔ ye فقبضت قبضة ne fana ye bolofa kelen min na من أثر الرسول kabini jibril ka so sennɔ la فنبذتها ne o de kɛrun o وكذلك cogo in de la ولد نفسي ne ni ɲɛ masirili kɛ li ɲɛ قال musa ko فاذهب ta ka bɔ yen فإن لك a b'i ye ɲɛnamaya la أن i تقول k'a fɔ لا مساس magali tɛ وإن a موعدا kɛra wakilo ye ni min magara la o bɛ bana ni magara min na o bɛ bana naam وإن موعدا i k'a dɔn layidu bɛ لك i ye i ka lasaaba kama أن تخلفه u tɛ e fɔɲɔgɔnya o layidu in na وانظر filɛli kɛ إلى إلهك ka t'i mama الذي batufɛn min ظلت ni e tilenna عليه o batuli kan عاكفا pɔrɔnbagaya kan لنحرقنه an bɛna jeni ثم ka segin لنصفنه an bɛna suru في اليم woyo la suruli la إنما إلهكم innama aw ka batufɛn الله o ye alahu kelen pewu de الذي
Allahumi لا إله ni foyi ti batu tiɲɛ kan إلا fo هو ale de وسع كل شيء ala ye fɛn bɛɛ lajɛlen yiriwa علما dɔɔni na كذلك ko o kisa in fɔ cogoya la نقص an bɛ kalan kɛ عليك e kan من أنباء ما kabini fɛn ka kibaruyaw la قد سبق a b'a ti ni o kɔnɔna وآتيناك a b'a ta ɲi sɔn من لدنا ka b'a ɲɔrɔ zigira kofɔli la ومن o ye kuranɛ ye man mɔgɔ min أراد n'o y'i kodi أنه ka bɔ kuranɛ ma إنه i k'a dɔn ko o tigilamɔgɔ يعمل u bɛ doni girin doni يوم القيامة kiyamajo dɔn na خالدين duumɛbagaw ye فيها o kɔnɔna na وساء jahanama tiɲɛna لهم wasa doni in tiɲɛna lahum u ye يوم القيامة kiyamajo dɔn na himla doni ye يوم dɔn min ينفخ n'o bɛ fiyɛli kɛ في الصور buru la ناشر المجرمين walima n'an bɛ fiyɛli kɛ buru la an bɛ junubikɛlaw fara ɲɔgɔn kan n'o ye kafiriw ye يومئذ o dɔn na zurika u ɲɛw yɛlɛmani يتخافتون u bɛ dogoli kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ لبستم ko aw ma mɛn إلا عشرا fɔ tile tan dɔrɔn diɲɛ kɔnɔ نحن est-ce que diɲɛ se kaburu kɔnɔ sigi na mɛn na n'an أعلم anw de ye dɔnnikɛlaw ye بما ni fɛn ye يقولون n'u b'o fɔ إذ tuma min يقول أمثالهم n'o la maa amsaluhum n'o la maa tilennin b'a fɔ طريقة siratigɛ إن لبستم aw ma mɛn إلا fo tile يوما kelen dɔrɔn de يسألونك minnu yɛrɛ ka teli dɛ minnu yɛrɛ tilennen don olu b'a faamu nin faamu cogo in de la bari ka sababu kɛ saya bɛ wagati kurun de ni mɔgɔ fatura dɔrɔn tatu zaman i tɛ wagati dɔn wagati mɛnni i t'o dɔn bilen kafiri dunko ye san 300 kɛ ani san 9 kɛ sinɔgɔ la nka o ko ne u ko an ye min sinɔgɔ tile kelen wala tɛ tile kelen bɔ dɔɔni harasu ko min bɛ kɛ wagati kɔnɔna na o de bɛ wagati banba naam n'o tɛ ne tɛ ko kelen kalama kɔni wagati bɛ kurun yasalunaka mawula minnu u bɛ ɲininka عن الجبال ko ne ko diɲɛ bɛ wuli ko yala kulu ninnu don u bɛ ɲininka ka bɔ kuluw ma فقل e k'a fɔ u ma ينسفها ربي ne ma bɛ kulu ninnu suru نسفا suruli la فيذرها a b'a to قاعا kɛnɛ fɛnsɛnlen ye صفصفا a da kɛɲɛnɛ لا ترى عوجا i tɛ fɔlɔ n ye فيها a la ولا أمتا wala tintin يومئذ Allahu akbar ka taa kɔrɔn fɛ ka taa bila tilebi fɛ bi sefan bila i bɛ kɔlɔnkɔlɔ tɛ maa foyi la tintin tɛ fɔlɔn tɛ jiri tɛ kulu tɛ baji tɛ fɛn bɛɛ nam يومئذ o dɔn de يتبعون u bɛ الداعي wele daba batu لا عوج wele daba israfil ale bɛ buru fiyɛ ale bɛ ko ya ayatuha al-izam baliya Allah kolo kuru ninnu kolo kɔrɔlen ninnu wali awsalu limutaqatti'a sunfɛn ntigɛtigɛlen ninnu waluhumu limutamassiqa sogo muɲumuɲulen ninnu inna Allah ya'murukunna an tajtama'a ala b'a ɲama aw ɲamariya aw ka fara ɲɔgɔn kan lifasil qada ayiwa o bɛɛ bɛ ɲɛsin a la ma bisimilahi لا عوج jɛngɛ cogo tɛ له a ye خشعت الأصوات mankanw madara الرحمن hinɛ ma se mankan bɛɛ lajɛlen b'i mada ala ye fala tasmaw e tɛ foyi mɛn illa hamsan fo haru ka mankan majigilen يومئذ hamsu de ye ka kuma dogodogoni i mɔgɔ ɲɔgɔn ye dogodogoni kuma o de ye hamsu ye kan t'i dɔn a la de dagolo mankan dɔrɔn de bɛ bɔ wala o de ko senkan fana duguma yari o fana ye hamsu ye naam يومئذ o dɔn na لا تنفع الشفاعة ni adamadenw ni siranko gɛlɛn y'i sɔrɔ de o b'o kɛ n'u siranna ka se degré dɔ la o tɛ kumakan tɛ mɛn naam يومئذ o dɔn na لا تنفع الشفاعة surunali dɔn tɛ maa si nafa إلا fo من mɔgɔ min أذن الرحمن ni hinɛ masa jɛnna له o tigilamɔgɔ ye ورضي n'a sɔnna له a tigilamɔgɔ ye qawlan kumakan na la ilaha illallah
relation me min ni ñogon jollu bis ka ñogon nafa ya'lam ma ala bi fendo بين أيديهم min be o ñekor lawla وما jiye ko lahara ko ani femi no bo ko fe kamel jiye ko la ولا يحيطون ti la meleke ni ala irima donina وأن ذي الوجوه ñedaw majgira للحي masanyana may القيوم ne masa joli baye ni ko bela jele ñe allah wi وقد خاب من abade ma jigi waru la koy أمر ظلما ma mi ñe filanga fiya donna ka gabela ومن ma mi nga dose ni mushirku ya taraya la a ko e mako sara de be fero fere tige kana to mushirkiya ka yi ka dose la no yara la doron e ko tiɲɛni wa man mɔgɔ min يعمل n'o ye baara kɛ من الصالحات kabini baara ɲumanw na وهو k'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ مؤمن limana jɔn dɔn فلا يخاف sariti o de ye de baara o baara n'i b'a kɛ a ka sɔrɔ i dalen b'a la ko ala bɛ ala ye kelen filan t'a la ko bɛ ala ye o tigilama tɛ siran zuliman ndɔni ye ka dɔ fara i ka juguman kan ولا هدما wala nagasili ye ka dɔ b'i ka ɲuman na وكذلك o cogo in de la أنزلناه o kumana an tɛ dɔ bɔ a la an tɛ dɔ fara a kan o cogo in de la an ye kuranɛ jigin ni tilenya ye قرآنا k'a kɛ kan ye عربيا k'a kɛ kalanfɛn ye min ye arabukan ye وصرفنا an ye taakan sagini kɛ فيه ala من الوعيد kabini bagabagaliw la لعلهم a dɔw la olu u يتقون na siran filankafuya ye ويحدث الذكرى walima kuranɛ na tɔgɔ duman sinti لهم u ye walima ka kibaruya sinti u ye ni o jugu halakili ye zikiru de ka hakili jigin ko kelen kɔrɔ dɔ la zikiru kɔrɔ ka ca fataala allahu ala ka se kurutalen don الملك ala min ye faama ye الحق ala min ka fanga sabatilen don لا تعجل kana kɔrɔto بالقرآن ni kuranɛ ye من قول عن ka kɔ ninnu ye يقضى وحيه yan'u ka wahayi di إليك kana i ma وقل e k'a fɔ ربي ya ne ma زدني e ka ne jidi iliman dɔnni ye ولقد cogoya in أهدنا na rabbi zidni ilman kalandenw don ɲininaw a b'a hakili to nin na ka to k'a fɔ rabbi zidni ilman ala ye alakira yamaruya ko a ka to ka nin fɔ o cogo kelen na a bɛ ɲini dɔnniɲinina bɛɛ lajɛlen fɛ i ka to so ka a fɔ naam ولقد أهدنا wala b'a ta anw ye layidu de ye إلى ka na adama ma من قبل ka kɔn ninnu bɛɛ ka kɔn jiriden dunni ye ونسي nka a ɲinana k'a dun de ولم نجد عزما an ma tigɛnkaya sɔrɔ a bolo o la de وإذ e ka tuma ta se قلنا tuma min na kɔ للملائكة malikaw ma اسجدوا a ye sujudu bi لآدم adama ye فسجدوا o sujudila إلا إبليس fɔ ibilisu أبى ale banna sujudu bin ma فقلنا an ko يا آدم adamu yo إن هذا i ka dɔn nin عدو nin ye jugu de لك i ye ولزوجك ani muso ye فلا نخرجنكما a kana to k'aw fila labɔ من الجنة bɔ arijɛnɛ na فتشقى n'o ta i bi sɛgɛn de إن لك a b'i ye ألا تجوع i kana kɔngɔ فيها arijɛnɛ na ولا تعرى i kana fɛrɛ وإنك e adama in لا تظمأ i tɛ minɔgɔ فيها arijɛnɛ na ولا تدها i ti bɔ tile la وسوس الشيطان shetani ye waswasili kɛ إليه kana adama ma قال shetani ko يا آدم adamu yɔ هل أدلك yala ne k'i kanda wa على شجرة الخلد duumali jiri kan وملك ani fanga لا يبلى min ti kɔrɔ فأكلا u fila ye dumuni kɛ منها kamina la فبدت سوآتهما u ka lawura bangena لهما u ye واتفقا u fila kɛra يقصفان u bɛ barili kɛ عليهما u fila kan من ورق الجنة kamini arijɛna jiri bolo la وعصى آدم ربه adama y'a ma kuta ko ye فغوى a filila ثم ka segin اتبعه ربه a ma y'a sugandi فتاب ka tubu mina عليه a ma وهدى ka kana قال a
ala ko اهبطا aw filɛ ka cun منها ka bɔ arijɛnɛ na جميعا a bɛɛ lajɛlen بعضكم aw do عدو ye jugu de ye لبعض do ye يأتينكم imma kana mana aw ma مني kana mana na aw ma ka bɔ nero فمن mɔgɔ min اتبع n'o ye ne هداي ka kana batu ولا يدل o tigi tɛ fili ولا a tigi tɛ يسقى sɛgɛn lahara ومن a tɛ fili diɲɛ na a tɛ sɛgɛn lahara waman mɔgɔ min أراد n'o y'i kodi عن ذكري ka bɔ ne ka kɔfɔli ma إن معيشة balo b'o tigi ye ضنكا min kɔrɔnen dɔ degunnen do ونحشره n'i ko i tɛ ala ko la kɔni i ka balo cogo bɛ gɛlɛya sabu diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah i fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ nam ونحشره an b'a tigi fara an b'a tigi kunu يوم القيامة kiyama don na أعمى fiɲɛ to ye قال a ko ربي yanni ma لما mun kosɔn أسرتني ni e ye ne kunu أعمى fiɲɛ to ye وقد كنت a b'a di ne kɛra basiran yeliba ye قال ala ko كذلك o cogo in de do أتتك آياتنا an ka ayaw nani ma i ونسيتها fana ye a to yen nɔ وكذلك o cogo in de la اليوم bi dɔ in na o تنسى b'i fana to yen nɔ وكذلك o cogo in de la يهدي من an bɛ mɔgɔ sara أسرف maa min dan tɛmɛra ni filankafiya ye ولم يؤمن n'a tigi ma limaniya بآيات ربه n'a ma ka ayaw ye والعذاب الآخر walahi lahara ka lazaba أصد o de ka gɛlɛn ni diɲɛ ta ye وأبقى o de dumalen bɛ ka tɛmɛ diɲɛ ta kan أفلم يهدي yala a ma banga wa لهم magan kafiru ye كم joli joli do أهلكنا n'an y'o halaki قبلهم ka ko olu ye القرون kabini mantɔnw na يمشون u bɛ tagama في u مساكنهم sigiyɔrɔw la إن الآيات daliw bɛ في ذلك o la أولي النهى hakili ɲumantigiw ye ولولا كلمة ni gɛlɛma kun tɛ سبقت ni o kɔnna ربك ka bɔ i ma rɔ لكان a kun bɛ kɛ لزاما laban kun bɛ kɛ diyagoya fɛn ye san nɔ وأجل a ladimi fɛn ye kɔni ani ni sanga de kun tɛ ni o tɔgɔ fɔlen da kun bɛ kɛ san nɔ فاصبر e ka sabali على ما fɛn kan يقولون n'o b'a la k'o fo صبح senali kɛ بحمد ربك ni ma ka ta nu ye قبل طلوع الشمس ka kɔntile boli ye وقبل غروبها ani ka kɔntile binni ye من الليل sɔgɔma sali i ka lasara sali ani kabini so leru la فاصبح senali kɛ وأطراف النهار ani tile nunkun na لعلك a dɔw la ye ترضى i bɛ diɲɛ n'i ka sɔnfɛn ye ولا تمدن عينيك i ka n'i ɲɛ u banba إلى ما ka dɔrɔ fɛn ma متعنا n'an ye daamuli kɛ به ni o ye أزواجا nɔniya caman na hɛrɛw la منهم kabini kafiriw la زهرة الحياة ɲɛnamaya ka masiri la الدنيا n'o kun t'a la ka suru لنفتنهم yalasa n'o jarabi فيه o la ورزق ربك e ma ka garisɛgɛ خير o de ka fisa ni diɲɛ dan ye وأبغى o de dumalen do fana وأمر أهلك e k'i donkew ɲamariya الصلاة ni sali ye واصطبر i ka sabali عليها sali n kan لا نسألك an t'i deli رزقا garisɛgɛ la نحن anw نرزقك anw de bi garisɛgɛ والعاقبة ko laban daminɛ للتقوى o bɛ ala ɲɛ siran jɔnw de وقالوا ko i k'i ka somɔgɔw yamariya k'u ka sali ayiwa ala bɛ k'a jira an na limana jɔn maa minnu dara ala la ko diɲɛ musikila pɔrɔn minnu bɛ an bolo diɲɛ kɔnɔ u ɲɛnabɔla ye sali de ye gɛlɛya minnu ni gɛrisɛgɛ gɛlɛya o min bɛ an ka diɲɛ in kɔnɔ yan nɔ ko a ɲɛnabɔla k'o ye sali de ye ala mana i yamaruya ni min ye i k'o kɛ a kɛcogo la sali waati 5 i k'o sali o sali cogo la ko o de ɲininen b'i fɛ bon ala y'a jira ko a ti garisɛgɛ dilan fɛ a t'an deli garisɛgɛ la e bilala baara dɔ de la k'a fɔ i k'o kɛ ko n'i y'o kɛ k'o do de garanti taara i ye
ko olu b'o k'i ye o ye ɲuman ye batu de ɲinina adamaden fɛ ko a k'o kɛ ni adamaden ye batu kɛ a bɛ lamali minnu kɛ halala ɲini na a b'olu kɛ nka garisɛgɛ kɔni ani ka sutura kɔni d'a ma ala y'o garanti ta ye kaban a ti malo ni maa ma ni ɲɛsin ala bato ma ka tilen ko alla istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadagan o de don an karamɔgɔ mahamadu wuli sheikh na amadu amawula ale ka journaliste mayiga ni buye bɛ kuma a b'a fɔ ko fɛn min bɛ ale bolo o b'ale bɔ fɛn min bɛ ne bolo a bɛ n bɔ ne wasalen don fɛn min bɛ n bolo a bɛ n bɔ n'a bɛ kuma a bɛ to ka kuma n'o de ye mayiga ko kumana ko ale ye bikini kaye ta ka taa a ka badenya la ɲɔgɔnmɛ hakɛ min bɛ yen ka taa sɛbɛn bagan hakɛ min bɛ yen bagan misɛnw ni fɛnw ka to sɛbɛn ka don sugu kɔnɔ commerçant dɔ bitigi min b'a bolo ka bitigi ninnu sɛbɛn ka marchandise ninnu sɛbɛn mobili minnu b'a bolo k'olu sɛbɛn mana nafolo kasabi bɛnna min ma k'o sɛbɛn bon hali ni a y'a sɔrɔ don o don n'ale bɛ nin wari hakɛ in de dun wari ale ye fɛn min sɛbɛn o bɛ se ka san hakɛ min kɛ hali ni a y'a sɔrɔ don o don a bɛ nin hakɛ in de dun a y'o fana sɛbɛn o tuma na a ko e y'a dɔn kɔni siga t'a la nin kɔni bɛ nin o datugu tiɲɛ yɛrɛ la a ka sɛbɛn nin kɔni a ye min sɛbɛn k'o b'a bolo ani a ka balo bɛ hakɛ min ye ale ka yeli la a b'a bɔ kɔ a ye taara ni papiye ye ka yana k'a kɛ journal ye k'a cɛri a taara ka taa jira buye la u b'a fɔ mahamidi ma ko buye o kɛlen k'a jira a la a y'a minɛ a y'a lajɛ a ko i ka nin ka ɲi mɔgɔ n'i wasadu i bɔrɔla fɛn na ka ala minɛ n'a ye k'i nata bɔ mɔgɔw ka bɔrɔla fɛn kan k'o ka ɲi i ka faamuya ka ɲi nka ne ka kuma laɲini tɛ nin ye ni ne b'a fɔ ko fɛn bɛ n bolo ko a bɛ n bɔ nka kuma laɲini tɛ nin ye ala de ko ne mɔkɛ ma a ye nin aya in kalan وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك ala ko ne muge ma ko aka ka dungo nyamare ni sali ale dumbu ye dale mara ale bi ka seko ke sali la abi ka seko ke ala ko mena fa nyina fi chomi bo ala ko na andu yan seko ko la nasaluka rizqan ande gersege nyini fi na narzuka ko kore ko ala ye gersege garanti ta o ala ye min garanti ta ale ka na ale ko min b'ale bolo ko b'ale bɔ o kɔrɔ de ala ye garanti min ta ale ye ale jigi dalen bɛ o de kan ne tɛ ɲɛfilɛ minnu na ne ɲɛ t'olu la koyi lamali kɔni ɲininen don mun bɛna fɛ i b'a kɛ ne bɛ ka o kɛ o de kama mais ne jigi dalen t'olu kan koyi ala ye garanti min ta ne jigi dalen bɛ o garanti de kan voilà ni ye walanda de k'a di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ lamaga ninnu kɛ ka baara ninnu kɛ ka sɔrɔ ninnu kɛ mais an kana an jigi da olu kan an ka tugu ala ka yamarukan kɔ o tuma na ala bɛ garanti min ta an ye o wagati la o de bɛ jigida fɛn bɔ kɔ mais silama limana jɔn bɛɛ bi don a kɔnɔ awɔ nin ye misaliya de ka d'a ma olu de b'an ɲɛ ala kira n'a ka somɔgɔw olu de bɛ an ɲɛ fɛ sabu olu de ye ko tigi ye a bɛɛ b'a la bɛɛ bi don a kɔnɔ na mɔgɔ o mɔgɔ n'i siran ala ɲɛ o bɛɛ lajɛlen bi don a kɔnɔ na maa maa jɔra ni hakɛ in kɔrɔ ala ko i ka min kɛ o bɛɛ lajɛlen bi don a kɔnɔ na awɔ naam ahalu in i tɛ a m'a fɔ ko alu de a ko ahalu de ahalu in ani alu n'an sera a yɔrɔ ma n b'a faranfasiya o ye ni ahalu in bɛɛ bi don nin kɔnɔ ahalu milatil islam a bɛɛ de dɔn nin tɛ alu libayti yɛrɛ ayi
نية أهل الملة الإسلام أبي برأيكني بسياط الأهل هلا na kama kira manton be dem abe nga comme na fo lu nyemo e kuma bo chuwa dira nga goni charte mi ngoni ga clé ki jigida alaka ki wasado alala o nyo misala cha manya nga jengo no yano anga almami no yalma maliki alek benani awa masaminu yi awa sar kira ga somo de kunye masa fe famo yo abasi maliki na abasi de nyon soro haruna rashidun ya ay comme elle sabo ka sur kusube ne yati mena ke 5000 laban ale bangino dila 5000 laban ala kira ga 5 hijra 5000 laban ale bangino dila donc ta ale te tabiu yo tabiu min ye sahabo ye ale te jaturula tabiu de ani haruna rashid haruna aka muwatain akelen go gaga mo kala ga muwataina haruna rashid ya kan ko ale ba fe maliki ka se alema kata ale kalam kata muwata darsu da alema kata muwata ale kalam muwatana maliki go ama ako aywa awde ko intigi awde tay ko na ya bunya mo ba bunya ngana ya doya mo ba doya doni ko doni aw sirfiu de tay na ya bunya mo fana ba bunya na ya doya mo ba doya de o koro ale de ganga masake de ganga déplacer kana kalange karamo manga déplacer kata masake kala bon masake déplacer kana maliki sura kaso ako nana comme ye kuma info nyafo nana ako angata misirla jamabe angata ako ne bita kala jamala ako doni nafaka bo makele mo utara kata siki jamala usilengo jamala ako ayo ko mali ko bismillah mota kala ngame akala ngalame mali ko ko mi ka kala mo la bela nebe sanjoli bo ne ma ka kalange ma ka lame fulo e de ba kala ne ba lame ni mi manyamba fi o na kala mo la bila afoko demsondo yanga fo mba fo demsondo ba kala ambe ba lame ne ta kala ne aw ni joro alay ala fana mi joye ko akonu mbe kenega ko limanew de ta nyogo mbo no te kenega ngode de ko beda magana aw akuma fogu yimi maliki kunde sirfiu metuma me na jora ni jora na masake ko no nay wala nam bismillah ugo لولا ياتينا ana koli kana amma ni kabagoyi kaba ma yoro mina fu fulu yake chugumi ألم تأتيهم بينة yala fen dallu bangale mana umawa في الصحف الأولى fi sufi femme gabewla الأولى no gabe fulu ye ولو أنا na gunya sur'un أهلكناهم na nyu halaki بعذاب ni yanqadai من قبله tago muhammadu nalinye وقالوا kumba fu qiyamad dona ربنا ya amma لولا أرسلت ina رسولا koli ka kirachi إلينا kana amma نتبع آياتك angumi ga yaw batu من قبل أن yani ka gonunye نزل yana nga doya ونخذا yana nga malo jana mala قل lamine ka fuma كل kelengele kamini awni awla متربص ambe makunun badi فتربصوا ay makununinge فستعلمون aw من bina do qiyama jodonna ma minye أصحاب الصراط strategy dungewi السوي ni otlene do ومن ani momi اهتدى ni okanana